Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allô les fans, c'est la voix de Maître Badra Ali ou Badine Di Sabalika, Inch'Allah. Amana bon wati nani ka furi kerengere ka di anga fanu bela jelema net sans fait. Il faut ka damne YouTube, Facebook, Instagram, Viber, TikTok, WhatsApp, etc. Sur les réseaux sociaux nasra be ambe ankanu bago befu ni yarma jigi ga fuli kisi nema ga fuli yere don ga fuli ni na be nema se fuli kan fuli di baga fla ben yoyi no de islam ya ga fuli wali mandon ga fuli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambo dawma dakunya kele ni fere sabu adama de ni deme baga chayara ikanu baga chayara itese ku beta o to ma kelengelen ki bufu meni o fo ni fere la o bedu o bebe fuli kan so. Alors fulu temene ko fe abalmanche adenche aka kalande do kalanfa do teri do jugu do nyi do jugu fi mo benata bekadine abeku gadine belema. Alors amba fo ka wale mando ka banka fo aka wale anyumon koson su ani clé sanga an wati bien. Alors fulu fana temene ko fe ambe do ke dien ala ka dien yasuma ka farafina yasuma ka faragela yasuma ka nanzara o bengele ka farafin bengele kan dun dara kele kan boda kele inshallah. Ambe do ke banabato ya ala ka kenya di banabato minu ni amangene ala ka jenga kenya di amma minu ngakene ala pa do fara uluka kenya ka inshallah. Antenyina ambe do ke desabagato ye shete minu ala ka shedu ma shebe minu ala ka do fara ka sheka ala ka ina nga bomba la ko la yoro suma ka nyana ma hine kan yere ambe do ka se ko damajira amma go be fen na ala ku beno waye ala ka shini kene ane la bango ma ala mo jira ani au bema inshallah. Alors bi ambe fe ka boni loni dama ni ko chari au ni ngon che lonu minu so mandi lonu minu ni akuka gele kosbe atise ka konga so a folo o e ina fo sogo qualité de kacha sogo qualité kacha sogo do be nae mo mene ni bi sogo i sogo kantibo ma bi garaga odini bi garaga nu bebe dini ni sogo ra fitini bi ke ko mi bisa garaga bi dini o le kele sogo flana ale ni sɔgɔsɔgɔra dɔrɔn I bɛ boci voilà an b'a fɔ ma ko kɔnsilewu mɔsiw b'a fɔ ko kɔnsilewu mais bamanankan na o ka teli k'a fɔ ko sɔgɔsɔgɔ boci ni sɔgɔsɔgɔra dɔrɔn I bɛ boci n'a tigi sɔgɔsɔgɔra dɔrɔn a bɛ boci bon I b'a ye a tigi yɛrɛ tɛ se ka don jama cɛ ma maloya fɛ n'a ko ɔhɔ dɔrɔn a bɛ maka piwu n'a ko ɔhɔ dɔrɔn a bɛ maka piwu a bɛ boci ci bon I b'a ye a tigi tɛ se ka don jama cɛ ma dɔw b'a fɔ ko bilanan tɛ sɔgɔsɔgɔ de b'o kɛ parce que I bɛ sɔgɔsɔgɔ pression min I bɛ sɔgɔsɔgɔ ni pression min o b'i karaba I bɛ bo de ci bon I bɛ taa sɔrɔ fiɲɛ b'i kɔnɔ ka caya ka tɛmɛ bana de y'o ye quoi fiɲɛ min b'i kɔnɔ n'i sɔgɔsɔgɔra dɔrɔn fiɲɛ dɔ a bɛ lancer o de bɛ kɛ boci ye I ma bon o sɔgɔsɔgɔ ka jugu mɔgɔ ma kosɛbɛ surtout denmisɛnninlamɔgɔ I n'a fɔ sunkurunin walima kanbɛlɛnin ou bien muso denmisɛnnin ou bien cɛmisɛnnin cɛbakɔrɔ dafalen san 30 bon ni bana sugu bira a bɛ se k'i ka vie détruire sɔgɔsɔgɔ qualité dɔ wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko sɔgɔsɔgɔ gwɛ ale ti sɔgɔsɔgɔ mais ni k'i bɛ sɔgɔsɔgɔ I bɛ kagaro ba dɔ de bɔ k'a tu a kagaro gbɛn no a bɛ kanga kagaro gbɛn no a bɛ kanga bon o sɔgɔsɔgɔ hali ni mɔgɔ tɛmɛna kan ten I b'a ye bana bɛ yɛlɛma a yɛlɛma ka di kojugu o sɔgɔsɔgɔ tɔgɔ même n'a bɛ prisonnier na o b'i bila ka bɔ kaso la tellement c'est très dangereux o ye sɔgɔsɔgɔ qualité dɔ ye sɔgɔsɔgɔ wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko sɔgɔsɔgɔ gwɛ pardon sɔgɔsɔgɔ gwɛ an y'o de ɲɛfɔ ten sɔgɔsɔgɔ gwɛ ale de ye n'i y'a sɔgɔsɔgɔ kɛ I bɛ kagaro dɔrɔn de bɔ a yɛlɛma ka di mɔgɔ la kojugu denmisɛnnin sɔgɔsɔgɔ fana bɛ yen ale fana bɛ yɛlɛma n'a ye denmisɛnnin minɛ a b'a fasa k'a ja yɔrɔnin kelen ten k'a garaga kolo bɛɛ bɔ bon sɔgɔsɔgɔ simple o fana bɛ yen ni mura y'i minɛ a laban bɛ kɛ sɔgɔsɔgɔ simple ye ale sɔgɔsɔgɔ ka ɲi ale ka ɲi ka bɛɛ sɔrɔ an t'ale ma n'ale ye mɔgɔ sɔrɔ kana fila k'a la parce que o sɔgɔsɔgɔ ale bɛ don ka dusukun de nettoyer tuma min na ni mura bɛ adamaden na I bɛ taa sɔrɔ mura bana bɛ fɛn dɔ de bɔ adamaden na cerveau
ni adamaden cerveau nɔgɔla tuma o tuma ni mura y'i minɛ k'a lɔn ko cerveau nɔgɔra cerveau bɛ nettoyera de a b'i n'a fɔ ni kɔnɔ ni nɔgɔ cayara adamaden kɔnɔbara la i kɔnɔ bɛ karaba ka boli ni kɔnɔboli y'i sɔrɔ i bɛ taa o boji minnu kɛ i bɛ nɔgɔ nin bɛɛ bɔ i kɔnɔbara kɔnɔ pour que nɔgɔ min b'i kɔnɔbara kɔnɔ a bɛɛ ka bɔ est ce que a faamuyara donc n'o yɔrɔ faamuyara kunkolo fana ta ni cerveau nɔgɔra tumana min na i bɛ taa sɔrɔ cerveau nɔgɔni mura de b'i minɛ ni mura y'i minɛ i b'a ye cerveau ka nɔgɔni a bɛ kɛ muraji ye i bɛ to ka a fiyɛ k'a bɔ tuma dɔ i b'a sama k'a tu i b'a fiyɛ i b'a sama i b'a tu n'a nana tori i b'a a bɛ na couleur a tant que a couleur yɛrɛ bɛ na comme cerveau couleur a bɛ kɛ blanc a bɛ kɛ jaune clair des fois a bɛ kɛ jaune sale jaune foncé tuma dɔ la a bɛ taa kɛ blanc sale o bɛɛ ye wagati min na ni cerveau ka nɔgɔ bɛ bɔra o de bɛ na ni kunkolo fɛngɛ ye mura ye kɛrɛnkɛrɛnnen ma n'a y'a kɔlɔsi mura man teli ka fatɔ minɛ mura ye fatɔ o fatɔ minɛ i k'a ye ala ka dugukolo kan ni fatɔ n'i y'a ye mura bɛ fatɔ o fatɔ minɛ na a bɛ se ka furakɛ bana bɛ ban fatɔya in bɛ ban pewu mais mura tɛ fatɔ min minɛ ale bɛ sa n'a ka fatɔya ye parce que cerveau tɛ nɔgɔ min bɛ cerveau la a bɛ a tɛ se ka bɔ dɔgɔtɔrɔw b'a kalama fatɔ dɔgɔtɔrɔ ninnu b'a kalama ni dɔgɔtɔrɔ ni o ye fatɔ filɛ ten ni mura y'a minɛ u b'a lɔn nin bɛ se ka furakɛ a bɛ kɛnɛya mais mura tɛ fatɔ min sɔrɔ plus de 6 mois mura m'a minɛ k'a ye o fatɔ nin tɛ furakɛ a bɛ sa n'a ka fatɔya ye donc mura ale bɛ cerveau le nettoyer mais mun de y'a to mura laban tuma caman a fana bɛ kɛ sɔgɔsɔgɔ ye pourquoi mura laban bɛ kɛ sɔgɔsɔgɔ ye ko kelen dɔrɔn parce que cerveau nettoyera donc dusukun nin fogofogo biyɛn dusukun yɛrɛ ale ni kunna olu minnu bɛ disi yɔrɔ la olu bɛ baara kɛra olu ye moteur minnu bɛ kɔnɔbara la n'ale bɛ adamaden fonctionner olu fana nɔgɔlen don cerveau nettoyera ka ban cerveau ka nettoyation bɛ ban tuma min na n'o ye mura ye i b'a ye mura bɛ commencer ka ban tuma min na sɔgɔsɔgɔ bɛ commencer k'a tigilamɔgɔ minɛ o sɔgɔsɔgɔ nin fana tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ fɛ ka dusukun fana nettoyer i bɛ to k'o sɔgɔsɔgɔ de kɛ i b'a ye a bɛ bɔ kagaro jaune a fana bɛ na couleur même chose komi mura b'i la i b'i nun fiyɛra couleur minnu bɛ na k'a bɔ cerveau la i b'a ye ni sɔgɔsɔgɔ nin fana wulila n'i ko i b'a ye a bɛ bɔ belebeleba i b'a tu poids i bɛ kagaro ba tu donc ale bɛ ka dusukun fana nettoyer o wagati la normalement ni mura ye mɔgɔ minɛ i man kan ka fura ta k'a calmer fo n'a tɛmɛna une semaine kan n'a tɛmɛna une semaine kan a bɛ ɲini ka kɛ bana ye ale la i bɛ se ka fura ta ka calme ɲini k'a calmer sɔgɔsɔgɔ fana bɛ ten ni i ka mura banna sɔgɔsɔgɔ fana daminɛna nin normalement i ka kan ka une semaine kɔnɔna ye ɲɛnama fo a nɔgɔ a bɛ dusukun bɛɛ nettoyer i b'a bɛɛ kagaro tu ka bɔ i dusukun kan i b'a ye o wagati e yɛrɛ bɛ lafiya ni semaine kelen tɛmɛna sisan i bɛ se k'i yɛrɛ furakɛ parce que ale bɛ ɲini ka kɛ dansago ye là ça devient maintenant malade mais avant une semaine c'est en train de laver le cœur et le cerveau est ce que n'a faamuyara Badara bɛ ko caman dɔn Badara bɛ ko caman ɲɛfɔ aw ye alors dans ce cas maintenant mun de y'a fila ye sɔgɔsɔgɔ dun sɔgɔsɔgɔ qualité bɛɛ sɔgɔsɔgɔ o sɔgɔsɔgɔ an sera ka min ɲɛfɔ an y'o de fɔ an ma se ka min ɲɛfɔ a k'a dɔn ko sɔgɔsɔgɔ bɛɛ ala ka dugukolo kan sɔgɔsɔgɔ o sɔgɔsɔgɔ bira i bɛ fɛ k'a furakɛ a bɛ furakɛ cogo min na Badara b'a ɲɛfɔ a ye fɛn fila dɔrɔn lemurukumu ale ni kolonkisɛ a yɛrɛ yɛrɛ don a y'a photo filɛ a image filɛ nin ye yan voilà ça là voilà l'image de citron tubabu ko citron kolonkisɛ tubabu b'a fɔ a ma ko kori voilà ça en haut donc c'est les deux là maintenant avant de rentrer ɲana an bɛ don k'a ɲɛfɔ a ye a b'a kɛ cogo min na a bɛ kɛ fura ye maintenant an bɛ fɛ ka continuer n'an ka groupe ko ye pour vous rappeler que an ka groupe ça fonctionne toujours ensemble pour réussir ça va en privé ilmun nujum ilmun barhutu ilmun hamun cɛ bi saba etc etc ilmun ramlu loni fɛn o fɛn bɛ kuma moriya bolo kan a bɛɛ kalanbolow b'an bolo an ka kalanbolow bɛ taa plus de à peu près 30 kalanbolo minnu b'an bolo a bɛ taa à peu près 30 donc minnu b'a kalama n'a bɛɛ a bɛɛ wolola ni tɔgɔ kelen min o de ye ensemble pour réussir ensemble donc a kalanbolo ninnu ça fonctionne toujours minnu mako b'a la ka an rejoint an ka groupe ninnu sanfɛ i bɛ kɛ cogo min na ka intégrer i bɛ kɛ cogo min na ka don an ka groupe ninnu kɔnɔna na numéro bɛ yen numéro minnu n'a y'a contacter a bɛna an ka fɛngɛ sɔrɔ an ka secrétaire sɔrɔ
o bena kana groupe yele chogo nyefo awye aka kanga temestra mi mo fe ka se ka do anga kala mbolo nuna ibi lono loli miri ikuna a bebe sora akono ami numéro fondara 00226 06 31 84 82 00226 06 31 84 82 00226 05 06 20 66 00226 05 06 20 66 numéro wɛrɛ o bɛ mais an ka vocal vidéo ni a bɛna filɛ écran kan a bɛna na numéro ni ye numéro différent pour nous contacter sur WhatsApp an b'aw hakili jigin on déteste an t'appel fait arrêtez de nous appeler parce que appel ni b'an déranger kojugu tuma dɔ la i bɛ direct ra mɔgɔ dɔw bɛ ala minɛ k'i wele k'i ka direct bɛɛ tiɲɛ direct dun filɛ même n'a ye 1 heure de temps de sɔrɔ ni appel fitinin kɛra même n'i y'a tigi biper dɔrɔn a b'a bɛɛ annuler a bɛ direct bɛɛ annuler bon an ka connexion a b'a bɛɛ tiɲɛna a dun tɛna dɔrɔmɛ kelen d'a ma k'an ka connexion ta donc arrêtez cela alors maintenant an bɛ tɛmɛ ni an ka baara kɛcogo ye k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna minnu ani a kana ɲina an ka ala tɔgɔ n'a kana ta ka mɔgɔw escroquer n'a ye ka mɔgɔw arnaquer n'a ye ka mɔgɔw namara n'a ye non a y'o dabila a ye sabali yɛrɛ de an bɛ ka nin kɛ ala kama a cira kama n'a ka d'aw fana ye ko an bɛ min kɛra a ka d'aw ye a ye abonné an ka page ninnu kan YouTube sanfɛ Facebook sanfɛ Instagram sanfɛ TikTok sanfɛ yɔrɔ la a ye abonné yɔrɔ ninnu bɛɛ la a kana ɲinɛ a ye notification like n'a abonné na a ye notification like pour que n'an ye video bila siɲɛ wɛrɛ hali n'aw connecté tɛ n'aw nana connecté a bɛ taa an ka video sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ an b'aw deli a y'a partager ka ɲɛ pour que an balimaw bɛɛ lajɛlen les frères africains même les blancs u ka se ka an ka fura ninnu ta k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye n'o kɛra an bɛɛ bɛ baraji sɔrɔ alors comment ni fura nin bɛ dilan cogo jumɛn kolonkisɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛ yen chinois bɛ ka kolon dɔ dilan ale tɛ dɛ chinois bɛ ka kolonkisɛ dɔ dilan ale kolonkisɛ nin tɛ ale kolonkisɛ o ye mana nin ye mais kolonkisɛ yɛrɛ a bɛ bɔ ji kɔnɔ ɲɛnamafɛn don a bɛ bɔ ji la komi an ɲɛ b'a photo la cogo min na voilà a bɛ bɔ ji de kɔnɔ mais chinois bɛ k'a dɔ dilan a manalama don voilà ale tɛ a b'a yɛrɛ nin de san a bɛ lɔgɔra o b'a feere a yɛrɛ a bɛ lɔgɔra o b'a feere voilà a bɛ taa ale san n'a y'a san a b'a san den 33 a bɛ n'a laver k'a kɛ propre i k'a faamuya n'a y'a ko k'a gbɛ a bɛ sɔrɔ sisan k'a don bidon kɔnɔ mana bidon n'a y'a don bouteille bidon kɔnɔ a bɛ bouteille nin ci a b'a don mana bidon kɔnɔ voilà le citron lemurukumuni filɛ lemurukumuni photo filɛ sanfɛ a bɛ lemurukumuni ɲini k'a tigɛ k'a ji bisi k'a jiw bisi k'a fara ɲɔgɔn kan f'a ka se 1 litre lemurukumuni ji nin ka se 1 litre ma a bɛna ta sisan k'a kɛ kolonkisɛ nin kɔnɔ bidon ka kɛ comme 2 litres maximum donc lemurukumuni 1 litre ka fara kolonkisɛ den 33 kan a b'a ta k'a kori ɲɔgɔn kɔnɔ k'a datugu k'a fermenter ka yɔrɔ ɲini k'a bila 5 jours plus tard a bɛ taa ta a b'a dayɛlɛ ban a bɛna sɔrɔ citron ni lemurukumuni ni a ye kolonkisɛ bɛɛ ɲini a bɛna kolonkisɛ bɛɛ ɲini k'a yɛlɛma k'a kɛ sirop ye automatiquement a bɛna taa sɔrɔ a fila transformé na ka yɛlɛma ka kɛ sirop ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ sirop ye tout blanc komi nɔnɔ kumu lait caillé i n'a fɔ n'i ye nɔnɔ bila n'a kumuna a bɛ yɛlɛma ka kɛ yaourt ye cogo min na ça va vous donner ce genre de sirop o sirop sisan o le ye fila de ye sisan a b'a ta sisan a bɛ tɛmɛ ɲini k'a tɛntɛn ka ɲɛ k'a ɲagaɲaga nin bɛɛ bɔ a la k'o fili ka sirop fɛngɛ ji nin ta sisan a gbɛ ni kolonkisɛ ni lemurukumuni ni yɛlɛmana ka kɛ sirop min ye a b'o ta sisan k'a yɛlɛma ka don bidon kura kɔnɔ ɲɛnama dɔ kɔnɔ sisan chaque nuit un verre de thé c'est-à-dire verre 8 a ɲɛ kelen a b'a ta lon bɛɛ sufɛ a latɔ sɔgɔsɔgɔ qualité bɛɛ lon bɛɛ sufɛ a tigi b'a ta verre 8 ɲɛ kelen sɔgɔma cuillère ba ɲɛ kelen sɔgɔma mais sufɛ a latɔ a tɛna dumuni wɛrɛ kɛ ni verre 8 ɲɛ kelen ni dugu gɛra cuillère ba ɲɛ kelen non a bɛ 3 jours k'a la tuma o tuma i bɛ taa sɔrɔ non banatɔgɔ a bɛ yɔrɔ ɲini ka don mais a bɛ traitement continuer fo 1 semaine a ye sirop min bɔ n'a caya tɛna se a bɛ tila ka dɔ wɛrɛ dilan pour que dɔ nin kana ban dɔ wɛrɛ nin fana bɛna a sɔrɔ yen pendant 1 semaine a bɛ traitement kɛ 1 semaine a bɛ sɔgɔsɔgɔ qualité bɛɛ ban sɔgɔsɔgɔ qualité bɛɛ a b'a ban donc n'ale faamuyana on vous dit merci à toutes et à tous an bɛna video lalɔ an bɛna sɔgɔ ka video wɛrɛ monter komi an tɛ fɛ video bɛ janya fo ka tɛmɛ an bɛna nin lalɔ ten an bɛna sɔgɔ ka na ni video wɛrɛ ye an bɛna yiri dɔ di yiri min
mɔgɔ bɛ fɛ ka bɔ fantanya kɔnɔ ɲani saya i kana fantanya kuma fɔ i ka dugu i ka ɲɛnamaya kɔnɔ an da bɛna se ale ma c'est la voix de maître Badara Aliou Badini di Sabali kan ye à tout de suite.